Bon, ko dɔ ko ale b'a fɛ k'a ka cɛkɔrɔba lahiji. E ko a tɛ fɛn de ya, ko a tɛ fɛn ya, farikolo fana lafulen don. Han, ko a tun b'a fɛ a n'a ka cɛkɔrɔba ka taa hiji ɲɔgɔn fɛ, mais a fiɲɛlen don, a ɲaw minalen don, fari fana lafulen don. Yala ale bɛ se ka taa n'a ye de wa, ou bien a ka cɛkɔrɔba in to yan ka mɔgɔ ta yan mun bɛ taa hiji a nɔ la, ou bien a ka mɔgɔ ta Maka min bɛ kɛ hiji a nɔ la? A nin si tɛna fɔlɔ. Ni cɛkɔrɔba a kɔni bɛ se ka don avion kɔnɔ, a bɛ sabati yɛrɛ na ka fɛn kan ka taa hijiyɔrɔ la, taa n'a ye dɛ. Parce que cɛ min ko ale ba fa bɛ yala ka hiji ka nɔ la, a ko ale fa bɛ ko a tɛ se ka sabati yɛrɛ na kan fɛn kan, a tɛ se ka sabati yɛlɛnna kan fɛn kan. Maana bɛ lahala min na, a tɛ se ka yɛlɛ yɛlɛnna kan fɛn yɛrɛ de la, ko i b'a ta i nɔ la, i bɛ taa n'a yɔrɔ la, ciden ko a ka hija nɔ la. Mais ni mɔgɔ bɛ se ka yɛlɛnna kan fɛn ta, a bɛ se ka don avion kɔnɔ ka taa Maka ka hiju kɛ, mɔgɔ tɛ bila nɔ la fɔlɔ dɛ, a yɛrɛ de bɛ taa hiju kɛ. Ala k'an kisi, n'a y'a sɔrɔ a paralijilen don, a dalen don cogoya dɔ de la, a tɛ se ka don avion kɔnɔ, a tɛ se ka don bolifɛn si kɔnɔ ko a bɛ taa Maka, o sugu mɔgɔ bɛ se ka hija nɔ la. Mais n'a bɛ se ka don avion kɔnɔ, a bɛ se ka taa Maka, a bɛ se ka taa hijiyɔrɔ la, mɔgɔ tɛ bila nɔ la, i n'a bɛ taa de. Janko i yɛrɛ ni fa bɛ ɲɔgɔn fɛ, i yɛrɛ ka taa ni fa ye. Laala a bɛ duwawu minnu kɛ, u bɛ hɛrɛ caman d'a ma. Farikolo lafu min bɛ, bana minnu bɛ, duwawu jaabi yɔrɔw de don. Laala ni dusukun kalasira, duwawu jaabira, fɛn caman bɛ ɲɛ a bolo ye. Jamu jamu jiw bɛ, fɛn caman bɛ se ka ɲɛ a bolo ye. A ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, fɛn caman bɛ se ka sanse. A ka diinɛ kɔnɔ, fɛn caman bɛ se ka sanse. Taa n'a ye de. Bon, mɔgɔ tɛ se ka hiji ni nɔ la fɔlɔ n'a yɛrɛ bɛ se ka don avion kɔnɔ ka taa. Han, bon, ko ni mɔgɔ min ye dafalen ta Ala ye ko i bɛ tile 30 sun, i ma se ka sun, yala i n'i b'a sun, i b'a tigɛ tigɛ ou bien i b'a tugu ɲɔgɔn na, o bɛ i ka ŋaniya de bolo. N'a y'a sɔrɔ dafalen e y'a ŋaniya de tile 30 in bɛ ba bɛ tugu ɲɔgɔn na de, jagoya i b'a tugu ɲɔgɔn na de, jagoya i bɛ tile 30 in bɛ sun k'u tugu ɲɔgɔn na de. N'i y'a sɔrɔ i y'o de ŋaniya, o de wajibilen b'i kan. Mais n'i y'a sɔrɔ i m'o ŋaniya, i ye tile 30 de fɔ dɔrɔn, mais i m'a ŋaniya ko i b'a teretibu ka ayiwa a bɛ sun ɲɔgɔn fɛ ka tugu ɲɔgɔn na, o la cogo min y'i diya o la, i b'a sun o cogo la. Mais n'a ŋaniyara ka fara kan de, n bɛ tile 30 sun k'u tugu ɲɔgɔn na de, jagoya i b'u sun k'u tugu ɲɔgɔn na de, o de wajibilen b'i kan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Lin don n'an y'a fan dɔ jaabi. Ni ɲininkali sugu tiɲɛ la, u b'an degun. An bɛ Ala deli, Ala ka ninnu ba ka bɔ silamɛw cɛ la. Ko lankolonw de don, ko cɛjuguw de don, ko haramulenw de don. Ko ni e ye jɛnɛya kɛ muso min nɔfɛ, ko a ye denmuso sɔrɔ, ko o kɔfɛ e nana o muso in furu, a denmuso in bɛ se ka k'i ka jumarami ye wa? Bon, an bɛ min fɔ ni ɲininkalikɛlaw ye fɔlɔ, san'a ka hami ni ninnu ye fɔlɔ, hami de fɔlɔ, i ye junubu min ni Ala sɔsɔ min kɛ, nimisa o la, nimisa dan fɔlɔ, o k'i si ɲana, i ka tuubi ka taa Ala ma. I ka tuubi ka taa Ala ma. Ni hakili jiginna na wagati o wagati, i ka tuubi ka taa Ala ma, ka istighfaru caya. Nin kow fɔli man ka caya mɔgɔ bolo, ka ninnu kɛ kow ye wagati bɛɛ n'u bɛ ɲininka mɔgɔw la, ko lankolon, ko cɛjugu. Wala taqrabu zina, han, innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Ala ko kana gɛrɛ jɛnɛya la, ko jugu belebeleba, ko lankolon. Lugumana ko wasiyakanw na a den na, a ko n den, i yɛrɛ kɔlɔsi jɛnɛya ma. Fa inna awwalahu maqafatun wa akhirahu nadama, wa akhirahu nadamatu. A ko n den, i yɛrɛ kɔlɔsi jɛnɛya ma dɛ. Jɛnɛya fɔlɔ, a kɛtɔ i siralen de b'a kɛ, a kɛlen kɔfɛ fana foyi t'a kɔfɛ ni nimisa tɛ. Jɛnɛyakɛla ye jɛnɛya kɛ, a wulila dɔrɔn, a wulila dɔrɔn, a bɛ nimisa. Parce que n'i bɛ jɛnɛya in kɛ wagati min, limaniya de bɛ fosi ka bɔ i dusukun kɔnɔ. Wala yajini jani hina yajini wa huwa muminu. Ciden ko jɛnɛyakɛla tɛ jɛnɛya kɛ abada. Wagati min n'i bɛ jɛnɛya kɛ, i t'a kɛ k'i to limaniya la. Limaniya bɛ bɔ i dusukun kɔnɔ de. N'i y'a kɛ de, i tilala de o la, i ka limaniya n'a sagiri ma, nimisa bɛ na. Ala k'an kisi a ma, Ala k'an tanga a ma, Ala ka bɔ silamɛw cɛ la. A ɲininkali caman minnu fana filɛ jamana kɔnɔ, silamɛ jamana, jamana min ka silamɛya ka ca komi Maliw n'a ɲɔgɔnnaw, bada ni jɛnɛya ko in, a ye kɔnɔ don a la dɛ, a ye ayiwa ayiwa a jɛra a nɔfɛ dɛ, a ye den sɔrɔ a nɔfɛ dɛ. An bɛ Ala deli, silamɛw, a ka siran Ala ɲɛ. Nin ka ban silamɛw cɛ la, nin fɔli ni nin ɲininkaliw ka ban silamɛw cɛ la. Ko lankolonw de don, ko cɛjugu de don, maloya kow de don. Donc an bɛ min fɔ, ni mɔgɔ min kɔni e jɛnɛ jɛnɛya kɛ muso min fɛ, a ye denmuso sɔrɔ i ye, a ye den sɔrɔ i ye, denmuso sɔrɔ i ye, n'a bɛ tubira ka bɔ jɛnɛya in na, i y'a furu, n'i y'a furu, i donna n'a ba ye, den bɛ k'i ka jumurami ye. Ala ka aya kosɔn, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati daghalitum bihinna. Muso, n'i y'a furu, i y'a furu siri, e donna n'a ye, den de b'a bolo, denmuso denmuso b'a bolo, hali n'a ma min sɔrɔ e, a bɛɛ y'i ka jumurami. An bɛ min fɔ, o ye o de. Mais n'a y'a sɔrɔ i m'a ba furu ka don n'a ye, k'a fɔ ɛwa nin ye jɛnɛya ka ba nɔfɛ, n denmuso de, i ka jumurami tɛ o la dɛ. N'i m'a ba furu ka don n'a ye, i jumurami tɛ denmuso ɲɛ o la dɛ, parce que sariya den tɛ, a tɛ se ka kɛ jumurami. Mais n'i donna n'a ba ye, i y'a ba furu, i donna n'a ba ye, ba in denmuso denmuso bɛ, hali n'a ma min sɔrɔ e, o bɛɛ bɛ don i ka jumuramiya la o kosɔn.